Foli ani tanni ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na Mali jamana marabaaw ye brigade spéciale dɔ bila sen kan yaasa an ka dugu jukɔrɔ nafolo n'o ye minnu ye olu bɛ se ka lakana cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sanubɔyɔrɔw la nin kunnafoniya in dira ka bɔ Amapu yɔrɔ la araba min ye marisi kalo tile 11 san 2026. N'an bɔra yen nɔ mɔbitikaw fɛ yen nɔ an ka Mali finitigiw n'o ye lɛfamaw ye olu sera ka min ye dankarikɛ bamaci camanba de la min kɛra araba marisi kalo tile 11 san 2026. Ayiwa ni waleya min filɛ nin ye an ka finitigiw fɛ a kɛra u ka sanfɛ kɛlɛcɛw de fɛ awa gosili ninnu ni olu kɛra a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la jafara bɛ ale mara kɔnɔnaw la. Kunnafoniya in y'a yira k'a fɔ ko bamaci camanba de awa dankarikɛr'u la min ye an ka Mali finitigiw fɛ u ka nin sanfɛ kɛlɛ in sababu la. Halisa an bɛ to jamana kɔrɔ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo ale mara kɔnɔna la araba min ye marisi kalo tile 11 san 2026 an ka finitigiw ayiwa halisa u bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin kɔni kɛra sababu fana ye min ye bamaci a bɛ se sigiyɔrɔma 10 ɲɔgɔnna ma u ka ayiwa sanfɛ pankuru misɛnnin minnu n'o ye drone ye drone minnu bɛ yen n'u bɛ pɛrɛn n'o ye kamikaziw ye a jirala k'a fɔ an ka Mali finitigiw sera ka drone 10 sigiyɔrɔma 10 ɲɔgɔnna k'o tiɲɛ awa nin drone minnu filɛ n'o ye sanfɛ drone misɛnmaninw ye awa a jirala k'a fɔ ko bamaci minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko gatiw n'o u nun turulen bɛ ayiwa bamaci minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko F-la awa u tun bɛ fɛ ka min ye bamaciya wale de ta ka ɲɛsin awa sɔrɔsiw ka dagayɔrɔ min filɛ n'o de tɔgɔ dalen bɛ Firikoni Ag Alansari la ko min ye Mali finitigiw sera ka nin drone ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ n'u ka wulikajɔw ye. Bamakɔ Mali faaba la a jirala k'a fɔ ko sugu min bɛ yen ni bɛɛ b'a dɔn suguni kura la ayiwa ni Ala lajarabi y'a sɔrɔ min ye tasuma jeni ye kasara o ye a sɔrɔ kasara in kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko sugu in kɔni ɲɛda bɛna kurakuraya sugu in bɛna jɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min n'ale bɛ an ka mara caman bɔli kunna ale de ye kunnafoni di k'a fɔ sugu kɔni bɛna jɔ ayiwa ko kura ye ka ɲɛda kura di a ma a jeninen kɔfɛ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Mali kɔ kan minisiri minnu bɛ yen ni olu bɛɛ ɲɛsinnen bɛ awa diɲɛ pétrole ko ani kuranko ma n'o ye ayiwa jamana 7 min setigi jamana 7 min bɛ yen n'o ye G7 ye awa minisiri minnu ɲɛsinnen bɛ pétrole ko ma k'u ye ɲɔgɔn ye awa marisi kalo tile 11 san 2026 ka kuma walasa min ye fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na taji n'o ye pétrole ye ale min ni o maralen bɛ o bɛ se ka bɔ ka di walasa ayiwa tajiko gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ dɔ bɛ se ka bɔ a la cogoya min na. Farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la min ye Iran jamana ye ale min ni gɛlɛyaba b'a kan nin wagati in na gɛlɛya b'a ni lamɛrikɛn jamana ni ɲɔgɔn cɛ Iran jamana de y'a lase k'a fɔ ko ale sen tɛna ye farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dolantan min n'o ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ka dolantan ye ni dɔw b'a dɔn coupe du monde la o min bolodalen bɛ ka bila san 2026 in na awa min yɛrɛ kan ka kɛ lamɛrikɛnw ka jamana kan n'o ye États-Unis ani Canada fo ka taga se Mexique ma Iran y'a yira k'a fɔ ale kɔni sen tɛna ye nin senna dolantan in na ne de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.